sɔgɔma awa. Yɛrɛ sira Jɛnɛba. Somɔgɔw. Sɔgɔma le dɛ. Ayi. Sɔgɔma foni. N tun fɛ ka na ɲininka o. Ko an bɛna fɛn feere ɲɔgɔn fɛ lɔgɔ la o. Hali b'a taa ni to. Est-ce que a bɛ tɔnɔ sɔrɔ a? Ne fɛn sɔrɔ o le tɔnɔ ye. Ne ko ne bɛ taa ni to. Ne tɛna bɔ a la. Ne tun fɛ ka na ɲininka. A b'a ka nafɛn ta min ye. Ele Jɛnɛba fana. Ele ti Isu ka jardin, Sanu Isu ka jardin yɔrɔ dɔn. Sanu Isu ka jardin kura min bɛ yen Bayangana sira kan. Sonabɛli kɔfɛ. Ale ne bɛ to ka n ka nafɛn ta yɔrɔ la de don. N'i taara yɔrɔ la nafɛn modèle bɛɛ bɛ yen. I bɛ nafɛn fɛ i b'a sɔrɔ. Walayi. Awa i t'i n bilasira. Ne yɛrɛ nana taa o yɔrɔ la de ten don. N ko taxi tigi yɛrɛ min kɔnna kɔden n ka terrain ba la. Wala an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la. Silamaya piye fɔlɔ o ye jogo ye ni jogo tiɲɛna ka ban a banna pewu. Ɲininka faso ye ala muso fɛ alu kelen de bi n'a ye fɛn ɲuman yɔrɔ la a tɛ fɛ ka sara an cɛw la Isu Sanu kama sawuyara an cɛw bɛɛ donna anniversaire la a fɔ di yɔrɔ na an y'a fɔ n ka taa an bɛɛ b'a sɔrɔ i ka tomati na an bɛɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ Asira, an ta transfer di kana. An mɔgɔ fila tali. An ma fɔ cɛnɛ cɛnɛ. Voilà. Ala na tla mu wele dɛ. Non, problème. Wele. Ya Rabbi ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Galo ala ka labila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ ni ye kuma ba ye nka ni kuma ma ɲi dɔnni ba bɛ da. Ni dɔnni baga min tɛ tiɲɛ kan ni tiɲɛ dɛmɛna a damani la ni kuma ka ɲi ne ka haidara kelen na. Misiri ka ca a tɛ misiri ni adikaba cɛ. Dɔnnibaw ka ca nka a tɛ dɔnnibaw ni haidara cɛ. Kutubu laban Usmani haidara. Jalo ni ne ka palame. Ina palame. Ni ne ka palame. Abu kiri ni na sara mini. Ala jamna salati. Ina palame. Amna salati bo akli sike. Ni David a fɛ ɲado na palane ni o. Ina palame. Ina ka bono bɛ ina ka palane. Aluka akli sike. Anyabara anana kurum ko teni. Ha? Jardin kurum ya nyabara teni. Bobo ko ya nyabara teni. Belle la fienu. Ha? Anyabu kurum na teni. Na fait modèle bébé ora. Ha? A fait ça tête dans le père. Ça tête dans le père ora. Nyafo sarde sati be. Nyafo petit amam fam. Ari ko be. Tuma te be. Inyam kurum bela jena teni. Ah na fait modèle be aba mi be la bébé ora. Ari projet ya be. Apa projet la mi. Juma la ba ko. Non ni salatin a flabru ka bombo ni ton ta. Inyam salatin na teni. Ni salatin anu ba sanyali. Ka no be boara. Abdou ya akili di. Pour que jamana kono ni bana kana mɔgɔw mun na o kana kana sanni kɛ ale cours ya orati
a cours bɛɛ lajɛlen fɛ ten n'a fɛ mɔrɛ mɔrɛ min a b'a fɛ ten a b'a fɔ modèle fɛ a y'a fɔ dɔrɔn m'o fɔ ka d'a ma a bɛ yan yɔrɔ la balimakɛ yan de Sanu Isu ta jardin Sanu Isu ka jardin le yan wallahi ni sera ka ban nin a sɔngɔ ka nɔgɔ awa a fana a saniyalen don ne ma nin bɛɛ ɲimi ka ban fo n'ale ko ka ban nin aw min fɛ dɔrɔn a y'a fɔ dɔrɔn an b'a bɔ ka d'a ma k'a san ka taa n'a ye an bɛ se ka nɛgɛjuru numéro fana d'a ma o ma gɛlɛn o i ka tew patron i b'a dɔn fɛn min ka di ne Sanu Isu ta jardin la a salati wala n'i ma tulu k'a la a bɛ dun i hakili ka di kojugu jamana hɛrɛ o ka di bɛɛ ye a ye boli ka na dɔrɔn Sanu Isu numéro 1 karamɔgɔ foni siri jogo ɲuman tigi Usumani Sherifu anda